Washington min tun ye a ka kɔkan dɛmɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ septembre kalo laban waati ye kunafoni kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw di min bɛ fanga d'Afrique kɔn Gabon jamana kan. What we will continue to do with respect to this question is focus on getting humanitarian assistance. U y'a yira ko nin ye Amerique ka sariya taabolo dɔ ye ka dan sigi u ka kɔkan dɛmɛw la baɲumankɛ sira fɛ n'o bɛ wele ko aide humanitaire nanzarakan na. An bɛna nin dɛmɛ ninnu lasigi ka fara an ka baara sira wɛrɛw kan ani furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw cɛ min bɛ se k'a to bɛjɛ fanga u ka sigi sen kan n'o ye régime démocratique ye. Nin kɛra Amerique jamana ka département d'état u kumalasela ka laseliw ye n'o ye Mathieu Miller ye. États-Unis jamana bɛ kɔkɔrɔdonni kɛ ka taa Gabon jamanadenw ma u ka hakilinaw bɛjɛ fanga kun kan basigi ani lakana kɔnɔna la a ye min fara kan. Utukalo tile 30 san 2023 Gabon jamana finitigiw ye jamanatigi kɔrɔ Ali Bongo Odimba ale ka fanga dafiri san 14 fanga maralen kɔfɛ a fɛ. Ni fanga dafiri in kɔnna kosɛbɛ dunuya jamakuluba communauté internationale fɛ. Kunafoniw dilen kɔfɛ k'a fɔ ko jamanatigi kɔrɔ Ali Bongo Odimba de ye sebagaya sɔrɔ u ka jamanatigi sigi kalata la min la gosira kosɛbɛ u ka fanga sinamatɔn fɛ. Gabon ye nafolotigi jamanaba de ye tajiko nasiraw fɛ. Jamana min tun tɛ États-Unis jamana ka kɔkan dɛmɛw sɔrɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ jamanatɔw kan i n'a fɔ Niger olu minnu fɛnɛ ye fanga d'Afrique kɛ juillet kalo o laban waati la. Gabon u ka jamanatigi dangankura Raymond donc Sima ye welekan bila k'a bolokɔni turu danfaraw kan min bɛ tali kɛ fanga d'Afrique ko kun kan. A y'a da kan k'a fɔ ko Gabon jamana finitigiw ka wulikajɔ walasa ka se ka fanga d'Afrique kɛ kun dɔ kɛra walasa ka se k'u ka jamana kisi kɔlɔlɔ gɛlɛya ani maloyako caman ma ko min tun bɛna da bolo fila dali la u ka jamana fanga kan n'a yɛrɛ y'a wele a ka fɔcogo la ko hold up électoral. A ye nin kunnafoni ninnu lase duniya keleyatɔnba Nations Unies ka lajɛrɛba kɛnɛ kan septembre kalo tɛmɛlen.